Bi alamsay janvier kalo kile duru samba flani mwan saba mali kono fon jabal na jebogo omnu mi onfle sound awati mali kono fota si mali ko ma anga bororo kono ka mali kono fon point amofu ninga o wali nyumando dan te fulimina obe sigile ka bamana kono fon mi makono o wakati sira obisimle ko kura kuna fondamne la sabi asongo ali serkilo konna na femi la kana baliyai o nyonya le meyi ko sebe wa o kera sababu ninga tesit ale kerefe du olumumino oluma ko ni bega boli ninga ta u ka duwa o konna ko sababu ke che marfatu oluka kele gerento oluye o kum konna na sa du nyama oluye wele bla anga jamana nyama ma kuka u chesri ya sa baloko gerente o kana na anga jamana o konna Toko jamana nyama fornya simi ale konna na Bamako Mali faba o konna kunu aramadu janvier kalo klinan samba flani mon saba ana kun koni misa o de be talike kono wari sorlasi binani ni kono to mi minanembe an feya agani klikili bonyani o be ke wati mini Mali jamana ye ni finti la kanu nyangini o kaso oyi Safe kala sommi noni akufura na mawuli ko école doctorale ale kuma chayale no ami yoromna ikobi kala ni koroba ulu yere ayira kafoko adun sara ukacha abiti jofo sefa wari miliari kele ani wabinani o bonyangul wako sharia fmebi Mali kalangu o konnana ulu be ayira kafoko kalangu ni adamakaka belajeli ula Pour faire sani o memeno na mawule ko passation des marchés publics o kum konna na sa sanfe kalanso ula akuma koni doroni aboro chalino ami yoromna ikobi wa adara keneka tarata temeni yere ukonna wa bi abe réseaux sociaux non sanfe la obela jelina aywa sanfe kala a ministre so kon fe ko laini de do laini mini abul dara ka beni ministre so bela jelin oye Nime dansiki ke bi bamna kibaru ola ama fuko o kame wakati were